sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ lamɛnbajɛkulu bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ a y'aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakurunba minnu b'an bolo bi o de ye ninnu ye. Niger jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye mobiliba 265 ye olu b'a la ka na ka bɔ Burkina Faso ni da dumunifɛnw ye. Adama Ben Jara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Ben le cerveau ale ɲangina alamisadon Bamako ka kɛɲɛ ni san 2 kaso ye min yɛrɛ la san 1 o bɛna kɛ kaso datugulen pewu ye. O kɛra a kɛlen kɔ ka kumakan dɔw ta ka ɲɛsin jamana marabagaw ma. An bɛ taa Faransi jamana kan ye seko ni dɔnko tigilamaw olu fana ye wulikajɔ sabati alamisadon ka kɛɲɛ ni waleya ye min lasera Faransi marabagaw fɛ k'a fɔ ko yen seko ni dɔnko tigilamaw baaraɲɔgɔnya tɛna kɛ olu ni Niger, Mali ale ni Burkina Faso taw ni ɲɔgɔn cɛ. Antor ni ale yɛrɛ ye l'Ameriki jamana ɲɛma Joe Biden denkɛ ye ale fana jalakira k'a fɔ ko a ye maramafɛn san a bɛ san 5 bɔ min yɛrɛ ni sariya sancogoyaw ti bɛn. Ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen tun bɛ ɲɛnaminimafɛnw matarafa kosɛbɛ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso min yɛrɛ la finitigilaka minnu ka baaraw ɲɛsinen don dɔnkilidaw ma olu bɛ yen nɔ. Aw ni sɔgɔma kokura aw dangana tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Faransi lasigiden Stéphane Julien min bɛ Niger jamana kɔnɔ ni ale yɛrɛ kun minɛna kabini septembre kalo tile 8 tɛmɛnen na ale bilala Niamey Faransi ambassade yɛrɛ la kunu sɔrɔ. Ka fara o kan fɛn min ye Niger jamana ɲɛmɔgɔ ye olu y'a yira k'a fɔ ko mobiliba 265 olu b'a la kana ka bɔ Burkina Faso ni da dumunifɛnw ye kana u ka jamana kɔnɔ. An ka lasigiden Mahamudu Kaba Jakite a bɛ caman fɔ ɲɛna nin kunnafoniya in na. Mobiliba 265 o de donna tile 2 in na Niamey ka bɔ Burkina Faso. Nin kunnafoni in perepere latigɛra ka bɔ Niger jabaranisoba yɛrɛ de la. U kɔnɔminɛw, sukaro, malo, tulu, nɔnɔmugu ani balofɛnw caman. Jagoko minisiri Seydou Asmane yɛrɛ de tagara u kunna bɛn Niamey douanisoba la. A nisɔndiyalen ko Burkina Faso ni Niger sira kɛra tare ye jagokɛlaw bolo. K'u y'a jateminɛ ko o musakaw yɛrɛ ka nɔgɔn ka tɛmɛ Benin ani Niger kan. O sira min datugunen do nin wagati in na CEDEAO ka ɲanginiw kama. Des frais qu'ils doivent payer d'environ 300. Musaka min ni jagokɛlaw b'a sara kɔrɔlen Benin ani Niger sira kan n'o bɛ bɛn 60 ma. Burkina Faso ni Niger sira kan o musaka kelen bi bɛn 16 ani 600 de ma. O b'a yira ko lafiya bɛ Burkina Faso sira de kan wa o ye nisɔndiya koba ye Niger jamanadenw bolo ani jagokɛlaw. Kabore Mahamadou ka bɔ Burkina Faso ni ale ye mobiliba 265 ninnu bolibaga dɔ ye ko u ma lakanabaliya gɛlɛya fosi de sɔrɔ sira fɛ. An ka lamɛn. Tiɲɛna an bɛ sɔrɔdasiw fo fɔlɔ ni o ye Burkina taw ye olu mun ye an lakanda fo ka na an se dori ma. An bɛ Niger fana taw fo olu minnu ye an ta yen nɔ fo ka na an don Niamey kɔnɔ. An ma gɛlɛya fosi sɔrɔ sira la an bɛ u fo k'u barikada. Jagoko minisiri Seydou Asmane ko nin gɛrɛntɛ ninnu kɛra sababu ye ka Niger yɛrɛ dɛmɛ fan dɔgɛrɛw fɛ n'a fɔ lakanako o sira kan. Fɔlɔ ko a tun tɛ kun maa la k'i bɛ jagominɛnw ta ka bɔ Burkina ni Niger sira fɛ nka bi kow banna sabula convoiw bɛɛ bi lakana fo ka taga u don. Ale bolo hali a tɛna mɛn nin ɲangini ninnu na wuli ka bɔ Niger kan kamasɔrɔ k'a daman di dafɛ jamana dɔw la. Ces sanctions nin gɛrɛntɛ ninnu y'a to an sera ka fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ an yɛrɛ ye an Niger damaw ani an farafin jamana damaw wa inshallah an bɛna ye ala tɛmɛ nin gɛrɛntɛ ninnu bɛna wuli ka bɔ an kan sabula jamana minnu ye ninnu ta ka a ɲɛsin an ma u y'a ye ko nafa fosi ma kɛ a la u y'a dabɔ juguya de kama a kɛra u ɲɛna k'a bɛna tɔɔrɔya min na se an ma a ma kɛ o ye. n'a pas donné de résultat. Fan dɔ fɛ Stéphane Julien ni a tun mɛnɛna septembre kalo tile 8 tɛmɛlen a bɔtɔ Faransi lasigiden so ambassade da fɛ k'a sɔrɔ Burkina Faso sɔrɔdasi fini tun bɛ a ka mobili kɔnɔ. Kunu su fɛ cɛ in ye kɛnɛmala lasɔrɔ. An kunnafoni di ɲɔgɔn radioso dɔw ka fɔ la ko Niger marabagaw y'a labila k'u tun sirannen don ko kana a sɔrɔ kasobon kɔnɔ. Kamasɔrɔ ko kasobon kɔnɔ polisiw ko u ti ka se ka a lakana. Stéphane Julien ni a sigilen bɛ Niger ni ye a san 18 ye bilalen kɔfɛ y'a tilen ka taga lasigiden so la. Hali ni a y'a sɔrɔ cɛ in ye a yɛrɛ sɔrɔ kɛ bɛ a nɔfɛ hali bi ale ni a baarakɛɲɔgɔn maa 3 olu bɛɛ ye Togo ka denw ye.
wa ni wagati na olu bi kaso la hali bi o ko kelen ni a ɲɔgɔnna dɔgɛrɛw de kama dɔgɔkun in kɔnɔ kɔnɔko minisiri ministère de l'intérieur ye lasiri sɛbɛn bɔ min kɔnɔ a ye dankari kɛ marifa mara maa gansɔnw bolo n'a be wele autorisation de port d'arme o sɛbɛnw yamaruya dili la a ye dankari kɛ sɔrdasi minɛnw bɛɛ feereli fana na dugudenw fɛ a kɛra sɔrdasi finiw ye o walima samaraw maramanfɛnw ani dɔgɛrɛw wa ko taji bidɔn feereta kana tɛmɛ 25 litiri bidɔn 2 kan sabula maaw minɛna kɔsa in na minnu bi taji bidɔnw caaman san ɲamɛ yan nɔ ni ka tugu feere binkani walelaw ma wa ka dɔw fana kan ko dɔw fana bi sɔrdasi finiw don k'u yɛrɛ kɛ jalatigiw ye ni ka taga tiɲɛniw kɛ mahamud kabajekite pour VOA Bambara Niamey Niger. Adama Ben Jara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Ben le Cerveau ale ɲangina alamisadon Bamako ka kɛ ni san 2 kaso ye min yɛrɛ la san 1 o bɛ kɛ kaso datugunen pewu ye o kɛra a kɛlen kɔ ka kumakan dɔw ta ka ɲɛsin fanga ma Ben le Cerveau min bɛ bolola ni a yɛrɛ kun bɛ nin kiiri kɛnɛ kan a ka lafasalibaga Maître Demba Traoré fo ka taa se Mamadou Kamara ma olu y'a yira k'a fɔ ko u na u kanbɔ ka kɛɲɛ ni nin jaabi ninnu ye an ka Mohamed Mamata Touré ka yetaw lamɛn a koɲɛw kan min ni ale yɛrɛ ye jɛkulu maa ɲɛma ye jɛkulu min bɛ wele ko Anko Mali ɲiningali minnu tenkunna la o kɛra Mariam Traoré fɛ Malikura kunnafoni kɛnɛ kan an ka lamɛn. Ben le Cerveau ale ka kiriko kunna VOA Bambara ye wele bila Mohamed Mamata Touré ma faso jamatɔn min ni a bɛ wele ko Anko Mali ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ min fɛnɛ bɛna a hakilina di an ma ni waati in na nin kiriko in a jaabiw kun kan awa e yɛrɛ hakilina ye mun ye jaabi ninnu kan fɔlɔ. Mariam ne hakili min jaabi ninnu kan an y'a ye k'a fɔ kiiritigɛlaw dɔgɔkun tɛmɛnen na u kun ye laɲini min kɛ bi kɔni u ye dɔ bɔ laɲini na bara san 2 min kun dira ko k'a kɛ kaso datugulen u ye kelen kɛ datugulen ka kelen kɛ yafa ye donc an bɛ se k'a fɔ ko kiiritigɛlaw kɔni u ye mantoni kɛ donc maa tɛ se ka fɛn fɔ ka tɛmɛ u ka jaabi nin kan bien vrai que yɛrɛwolo mɔgɔw kun ko k'u bɛna a ɲini ko ka wele kɛ ka taa appel la yalasa k'a lajɛ na ko in yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya ka tɛmɛ hali nin kan bi o ye kuma fɔlɔ ye min bɛ se ka fɔ nin ko nin kan. Ni waati in na a bɛ tɔn min ɲɛmɔgɔya la n'o ye mouvement yɛrɛwolo sur les remparts ye a tɛna kɛ gɛlɛya ye aw ka o tɔn ma wa? Bon a bɛ kɛ gɛlɛya ye mouvement yɛrɛwolo tɔma bara bi ale min ye ɲɛmɔgɔba ye ni ale de lakodɔnnen don kosɛbɛ ni ale de ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale donna bɛrɛ la a ka danga fana min kun y'u ka kuma sela ye hali n'a sɔrɔ o fana bɛ bolola u ka kiiri ma kɛ fɔlɔ u ka baara tɔw bɛ ka kɛ yanni novembre kalo tile 30 ko o y'o fana ka kiiri donc olu fila de kun ye maa cɛsirilen a ko la kosɛbɛ i b'a dɔn jɛkulu o jɛkulu bi anw fɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ n'an ɲɛmɔgɔ tɛ yen min ye kunkolo ye i b'a ye k'a fɔ ko kɔfɛmɔgɔw a caman bɛ yen nɔ u ja tɛna gɛlɛya u tɛna farinya k'a fɔ k'u bɛ don ko dɔ la wali ka wulikajɔ dɔ kɛ ou bien k'u da don kuma dɔ la donc bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ minɛ fɛn dɔ kɛli la donc o de b'a kɛ a bɛ se ka jouer mouvement nin kan kosɛbɛ a kɔni tɛna kɛ k'a fɔ ko mouvement nin kun bɛ cogo min na i b'a fɔ bɛn kun bɛ kɛnɛma cogo min na a tɛna kɛ ten tɔ u yɛrɛ ye min fɔ a ko kɔnɔna na u bɛ transition in kɔ u b'a dɛmɛ u b'a marabagaw dɛmɛ mais dɛmɛ in de tɛna wulikajɔ de tɛna se ka kɛ komi kɔrɔlen ye mɔgɔ tɛ se k'a bɛ kɛ sababu ye ka jɛkulu in ci sa nka jɛkulu in a b'a fɛgɛya. Ayiwa nka Ben le Cerveau kɔfɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ yɛrɛwolo debout sur les remparts a jɛkulu ka taaɲɛ la cogo di? Bon yɛrɛwolo debout sur les remparts a ka taabolo a bɛ gɛlɛya ne ka yeli la bara n ye min fɔ ne bɛ denmisɛnnin ninnu bɛɛ dɔn minnu b'a a kɔnɔ donc maintenant nin ko ni min filɛ ka u sɔrɔ ka maa fila bɛɛ bɔ u ka jɛkulu la donc a bɛ na ni yɛrɛminɛ ye a bɛ na ni siran ye a bɛ na ni jɔrɔ ye u caman yɔrɔ donc maaw na kuma dɔw yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko bon nin wagati in na aw bɛ se k'aw yɛrɛ minɛ ka bɔ ko dɔ la ou bien aw bɛ se k'aw dabɔ ko dɔ la donc o ni a ɲɔgɔnna a bɛna kɛ jɛkulu ye min tɛna kɛ jɛkulu mankanman ye komi a kun bɛ cogo min na kunu jɛkulu caman bɛ yen nɔ n y'o de fɔ na kunkolo kɔni taara dɔrɔn kɔmɔgɔw b'u yɛrɛ minɛ. An ka foli b'i ye nin tun ye Mohamed Mamata Touré ale ka laseliw ye Mali kɔnɔ faso jamatɔn min bɛ wele ko Anko Mali o ɲɛmɔgɔ don. An bɛ taa Faransi jamana kan min yɛrɛ la yen seko ni dɔnko tigilamaw olu ye kan bɔ alamisadon k'a fɔ k'u tɛna jɛn ni waleya ye waleya min n'a b'a la ka laɲini Faransi jamana marabagaw fɛ min ye k'a fɔ ko yen seko ni dɔnko tigilamaw ko baaraɲɔgɔnya tɛna kɛ olu ni Niger
Mali ale ni Burkina Faso taw ni ɲɔgɔn cɛ. Mariam Traoré be caaman fɔ an ɲɛna kunnafoniya la. Ka kɛɲɛ ni lakanako gwɛlɛyaw ye kabiri utukalo tile 7 san 2023 Faransi jamana ye bataki labɔ k'a fɔ ko visa ko ɲɔngirila u ni Ɲamɛ, Wagadugu ani Bamakɔ cɛ ko ka fara taabolo sira wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ seko ani dɔnko kun kan. Ni kunnafoni ninnu lasera Faransikaw ka ministiri fɛ min sigilen don u ka seko ni dɔnko ani ka fara u cɛ ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ o ministirisow fɛ. Faransi ministiri min sigilen don u ka seko ni dɔnko kunna ɲiningalen kɔfɛ AFP ka kunnafonidilaw fɛ y'a sɛbɛnciya k'u ma baara wɛrɛ foyi sigi sen kan min bɛna tali kɛ ni hakilina minnu ni a sariyaw tara k'a wuli ka bɔ yen wa fɛnɛ ko jamana minnu kofɔlen don jamanadenw bɛɛ lajɛlen dama ka kan a sariya kɔnɔ. A y'a yira o sen fɛ ko ni sariya sen min n'u y'a hakilinaw sigi sen kan tɛna degun fosi lase maaw ma maa minnu ni visa tun dilen don u ma ka kɔrɔ ka kɔn ni kunnafoniw dili don ɲɛ walima fɛnɛ maa minnu wɛrɛ bɛ yen n'olu ye nin jamana saba denw ye n'u bɛ Faransi jamana kan a ye min fara a kan. Kunu alamisa kunnafoni dɔ la tɛmɛna bataki siraw fɛ min y'a yira k'a fɔ ko syndicat tɔn min sigilen don seko ni dɔnko baarakɛlaw ka baaraw yakubayali kama n'a bɛ wele nanzaraw ka kan na ko syndicat national des entreprises artistiques et culturelles ani fɛnɛ ka fara tɔn wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen ka baara bɛnnen don seko ni dɔnko o la yakubayali kama caaman de bɔra k'u ka hakilinaw di k'a fɔ k'u ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ kabiri arabadon ka bɔ cakɛda yɔrɔ min bɛ wele ko DRAG n'o ye nanzarakan na direction régionale de la culture ye n'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ yamaruya ni Europe ka minisiriso ye min sigilen don u ka jamana ani jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ kunna. Ko ni kunnafoni in b'a yira de k'a fɔ ko ɲininin bɛ kɛ ka taa u ka maaw fan fɛ minnu bɛɛ lajɛlen ni u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ k'u ka baaraw ɲɔngiri fo ka taa se waati wɛrɛw natɔ ma u ni nin jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye. Nin kɛra u ka syndicat tɔn ka bataki kɔnɔkuma dɔ ye. Nasira wɛrɛw fɛ u y'a lajɛya fɛnɛ k'a fɔ ko baara hakilina minnu ni olu sigilen don sen ka bakuruba la n'a bɛ wele ko les projets de coopération min bɛ kɛ u ka cakɛdaw fɛ walima u ka jamanadenw fɛ minnu bɛ bɔ Faransi jamana kɔnɔ ka u kunda nin jamana saba kan k'olu fɛnɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔngiri ka sɔrɔ don kelen ma fɔ segin bɛna kɛ baaraw kan don min na wa ko nin hakilina in damakɛɲɛnen don ka taa cakɛdaw jamakulu ani maanifinw kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ i n'a fɔ bataki in kɔnɔkuma y'a lase cogo min na AFP ale ka kunnafonidilaw olu y'a sɛbɛntiya ka fara o fɛnɛ kan ko nafolo bɔ sira fɛn o fɛn n'o tun bɛ bɔ Faransi jamana yɔrɔ ka kɛ dɛmɛ ye bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲɔngirila sanko ko minnu bɛ bɔ Faransi jamana ka cakɛdaw ani u ka jɛkuluw yɔrɔ minnu ni olu ka baara bɛnnen don dɛmɛ ma ka taa faso jamatɔnw ma i n'a fɔ misaliya u y'a yira k'a fɔ ko jɛn tɛ kɛ ni welelikan gafe si ye n'o ye invitation ye ka bɔ ni jamana saba jamanaden kelen kelen si yɔrɔ ka na Faransi jamana kan ko sɔn man ka kɛ o ma. Faransi jamana kabiri juillet kalo tile 29 ka se utu kalo tile 6 san 2023 ma u ye dan sigi u ka dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen na sira minnu ni olu tun bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ yiriwali baaraw la don n'o ye Niger ani Burkina Faso jamana ye ka kɔn o ɲɛ novembre san 2022 ni hakilina kelenw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tun taara ka ɲangi bere sigi Mali jamana kan ko seko ni dɔnko ka yiriwali baara siraw a gɛlɛya fanba bɛna bi olu kan ani fɛnɛ ka se kulu wɛrɛw ma n'o dɔw bɛ tali kɛ u ka baara ɲɔgɔnyaw siraw bɛɛ lajɛlen datuguni ma ani fɛnɛ u ka lasigidenso ka wulikajɔ baaraw n'o ye service consulaire ye ka se lakanakow ma min sɛbɛntiyara AFP ka kunnafonidilaw fɛ n'a kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɔra maa dɔ yɔrɔ ale min ka dɔnkoba bɛ nin gafe in a kɔnɔkumaw la. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. A bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bingani wale cɛjugu dɔ kɛra sababu ye ka maa 115 ka olu bɔnɛ u ni na kulunba dɔ kɔnɔ Tombouctou. Fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu y'u senfa ka se Rarous min yɛrɛ la maa minnu kisira ka bɔ nin koɲa in na olu bɛ yen nɔ ni u bɛ t'u jɔ maa 407 la. U ye jigisigi kumaw sɔrɔ ka bɔ nin ɲɛmaa ninnu yɔrɔ minnu wulila ka se u ma k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen na se u ka denbayaw la. Maa minnu y'u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na olu la fɛn min ye CNT maa dɔ ye ale tun bɛ olu la min yɛrɛ ni o bɛ tali kɛ Salaha Mayiga la. Ɲininkali minnu tenkunna la o kɛra an ka lasigiden Aluseyini Alaji fɛ an ka u lamɛn. An taar'u lajɛ fo terrain kan Rarous bɛɛ bɛ Rarous sisan an taar'u lajɛ u bɛ condition mun kɔnɔ an taar'u lajɛ moral jumɛn b'u bolo k'a lajɛ an alu kumana k'a lajɛ u bɛ se ka se cogo min la u ka so joona u ka bɔ u ka situation u bɛ situation mun la sisan donc u ka ca c'est à peu près mɔgɔ 400 ɲɔgɔn de do. O maaw si hakɛ bɛ taa joli la? Denmisɛnninw b'a la personnes âgées b'a la dɔw bɛ hali 80 ans dɔw b'a la u bɛ quelques mois de la des enfants denmisɛnninw mun nana dunya la hali u ma mɛn
kalo kelen kalo fila denmisɛnninw b'a la u bɛ rescapé o la donc an taar'o fana ka u soutenir an ka autorité de transition tɔgɔ la pour que ka f'u ye ko jamana ma ɲini kɔ. Kunu conseil des ministres yɛrɛ kumana ko kan i bɛ se ka dɔ fɔ n y'a ko la. Kunu conseil des ministres mun kɛra u y'a fɔ que festivité mun kan ka kɛ 22 kɔnɔ a bɛɛ annulera u dɔrɔn kama moyen mun kan ka don o la o moyen bɛna orienté ka rescapé ninnu ani victimes bɛɛ assister joona. Yan'aw ka taa an ka pankurin jigiyɔrɔ la a bɛ fɔ mun ma aéroport mugujugu pɛrɛnta 3 de filila yen mais o bɛɛ m'aw bali aw ka taa. Oui, mugujugu cira en aéroport la a y'a sɔrɔ an bi aéroport la a y'a sɔrɔ an ma taa fɔlɔ mais an y'a décidé ko an bɛ taa Ararus u n'u ye mugujugu ci u y'a ci pour que an kana se ka missionning kɛ an sera k'a kɛ mugujugu cili kɔfɛ an y'a hélicoptère kɛ an taara Ararus an seginna an ye n ka mission kɛ an y'an ka mission réussi u b'a fɔ k'a lajɛ k'a fɔ hali mission régionale u ma se ka taa rescapé lajɛ o de u hakili mais o ma se ka kɛ bi kɔni bi an sera ka taa muguji cili kɔfɛ an sera ka segin hɛrɛ ni badenya la. Ayiwa mɔgɔ minnu ni kisira a bɛ mɔgɔ 400 ni kɔ bɔ aw n'u kumana u ye a ko in yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ aw ye cogo jumɛn de la. Donc u y'a fɔ que ulu yɛrɛ ma da la u ye mun ye n'u ɲɛ attaque la ma da la n'a adamaden bɛ se ka kɛ nin kɛ adamaden la parce que a kɛra civil de la bon a kɛra u traumatisera u yɛrɛ hakili la u tɛna bi ye mais u ye bi ye u ye mɔgɔ mun sara ulu yɛrɛ y'u dɛmɛni kɛ k'u enterrer Ararus donc mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 15 o de confirmera bi an ma mun enterrera Ararus. Minnu su dɔnna 115 personnes o de confirmera bi terrain kan an ma rescapé y'a fɔ le maire de Ararus, le maire de Bandikan, le chef de village u ye o de confirmer u ko mun tɛmɛn'o ka olu ma ye mais 115 personnes que olu y'a compté kelen o su de dara o yɔrɔ la. Honorable Salah Maïga an y'a ye maaw kamana guwanen don kosɛbɛ bɛɛ b'a fɛ a ka taa u ka so. Rescapé ko sisan u hakili tɛ foyi ye bɛɛ ka se a ka so u ye fana an ka transition autorité u ye barika d'aw ma k'a fɔ depuis que u kɛra situation kɛra une semaine u ka prise en charge bɛɛ de taara u dumuni bɛ d'u ma finiw dir'u ma médecin taar'u fɛ condition maximum mun bɛ se ka kɛ adamaden ma situation ni la ko an ka autorité y'a kɛ depuis k'a daminɛ fo bi u nisɔndiyara k'a lajɛ ka nin fɛn bɛɛ kɛra ma mais en mission ka taa o de ye u nisɔndiya ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ kan parce que u y'a dɔn bi que autorité hakili b'u la autorité u ye u ka situation minɛ n'u bolo fila pour que a ka ban joona ni situation. A bɛ na dɔgɔkun kelen bɔ sisan ni maaw minnu ni kisira u bɛ Ararus aw ye fɛɛrɛ jumɛn de ta walasa bɛɛ ka se a seyɔrɔ la mɔgɔ dɔw bɛ Ansongokaw Moptikaw Tombouctoukaw ani yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw aw ye fɛɛrɛ jumɛn de ta walasa bɛɛ ka se i ka so hɛrɛ ni badenya la. Sisan fɛɛrɛ mun taara u ma o de ni ye Ararus aéroport tɛ aérodrome tɛ an yɛrɛ taara hélicoptère tɛ se ka mɔgɔ mun ta ka tɛmɛ 15 kan donc a y'a f'u ye que moyen rien o kɔni bɛna gɛlɛya mais an kumana bɛɛ ye hakili ta di u kumana an bɛnna fɛn dɔ kan u bɛna joona Tombouctou n'u sera Tombouctou yan bɛɛ bɛ se ka taa a ka yɔrɔ la an ka avion kaza la à partir de Tombouctou mais sisan urgence mun bɛ yan o de bɛɛ ka se Tombouctou capitale régionale na donc o baara bisɛn la a bɛna daminɛ joona u bɛna se yan n'Ala sɔnna a tɛ jan. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na bakurunbaw kɔnɔ an bɛna taa Burkina Faso min yɛrɛ la finitigilakaw olu kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati fasoko la
walasa ka kɛɲɛ ni banbaganciya walew ye. Banbaganciya walew kɛlɛli o ye wajibi ye militɛriw, gendarmew fo ka taa se polisiw olu bɛɛ lajɛlen ma min yɛrɛ b'a la ka waleya kabi san 2015 waati. Nin kɛlɛ in kɔnɔ maramafɛnw dɔrɔn tɛ kɛlɛkɛminɛw ye finitigilakaw fan fɛ. Ka fara o maramafɛn ninnu kan dɔnkilidaw be yen nɔ min yɛrɛ la finitigilaka dɔw bɛ olu kɛ walasa ka se ka dusu don finitigilaka tɔw kɔnɔ. An ka lasigiden Gildas Da ale wulila ka se gendarmekɛ ale ni militaire dɔ ma minnu yɛrɛ ka baaraw ɲɛsinen don dɔnkilida ma finitigilakaw kɔnɔ Burkina Faso. An ka jɛ ko faseri namɛn. Sur le champ de bataille, ils sont tombés. Ni nin dɔnkili nin ye min bɔra 2023 san nin kɔnɔ Kezi b'a tasi force de défense et de sécurité u ye minnu binna kɛlɛkɛnɛw la n'u ka kɛlɛminɛw y'u bolo. Dɔnkilidala lo adjudant des forces armées nationales fana lo. Ni nin dɔnkili nin ye Kezi tun bɛ ni laɲini fila lo ye. Si des gens ont consenti le sacrifice, ni mɔgɔ dɔw sɔnna ka taa kɛlɛkɛnɛw kan fo ka taa se o saya ma o ra don a ka kan an minnu belen bi nin na an ka tasibila kɛ ni makɔfɔlen ninnu ye ani ka taa ni kɛlɛ nin ye ɲɛ ni juguw bɛ bin aw kan ani waati bɛɛ aw bɛ a ta kɛra dusukasi ye ne danin b'a la ko aw tɛ se ka se sɔrɔ o kan nin kan ne ka miiriya la ni aw fana m'aw fari faga ani aw y'a bolo di ɲɔgɔn ma aw bɛna se sɔrɔ nin kɛlɛ nin na. Toujours à relever le défi. Soyons forts, d'un mental de fer, même si nous enterrons toujours des corps depuis que c'est Lascar Spava nos nord. A ka nin dɔnkili nin kɔnɔ a ko ale bɛna taga ɲɛ ka soldasi fani don wasa ka fasodenw lakanda ani Burkina Faso jɔni ka to hali n'a ka sɔrɔ mɔgɔ caman fatula kabini ma karo gɛlɛnw bɛ tiɲɛni kɛra jamana kɔnɔ. Ni gendarme nin bɛ ne dɔnkili fila le ye min bɛ soldasiw waleɲuman dɔn. Kezi min kɔnna ɲɛ ani a bɛ dɔnkili da kabini 2005 san na bɛ ni album saba lo ye. 2018 san na a ka dɔnkili dɔ sababu la a tɔgɔ bɔra. Kabini o waati a ka laɲini tun y'o kelen nin ye ka soldasiw tando ni adjudant ka fɔ la o tɛ se ka bɔnɔ miiri. De telles œuvres pour galvaniser, pour encourager. Ka nin dɔnkili sugu nin da ka anw ka kɛlɛkɛcɛw tando ani k'o wasa kɛlɛkɛnɛw kan n bɛ se k'a fɔ fana ko a bɛnna an ka soldasi ɲɛmɔgɔw ma. O ra don ne b'o fo k'o waleɲuman dɔn waati tɛmɛnenw na minnu kɔnna anw ɲɛ yɛrɛ ye se sɔrɔ nin kɛlɛ nin na o ra anw fana ka waati lo sera anw minnu bɛ yen sisan min soldasi ɲɔgɔnw bɛ tan don mun kama sisan a ka kan anw ka sebaya ka ta kɛnɛ kan. La victoire soit certaine. Si tu veux voir de véritables hommes de courage et d'honneur. Si tu veux voir de véritables hommes. A ye nin dɔnkili nin da ka force de défense et de sécurité o tando wasa o ka se sɔrɔ juguw kan. A ka dɔnkili nin kɔnɔ a ye nin lo fɔ n'i bɛ fɛ k'i ɲɛ da cɛ yɛrɛ yɛrɛ kan cɛfari hɔrɔnya bɛ min na i ka i senfa ka na anw ka armée nationale kɔnɔ. Gildas Da. La patrie ou la mort. Faso tɔgɔ la anw sɔnna saya ma. Wagadugu Bewa Bambara tɔgɔ la. I n'a fɔ ladalako la farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw a bɛna olu lasɔrɔ Siyaka Tarawele fɛ ka bɔ Bamako. Sirantɔlɔntan bunagun kan farafina club ŋanaw ka ɲɔgɔndanba n'an ko Ligue africaine des clubs champions ɲina saison 2023 2024 ta daminɛna tour préliminaire ta ko filanan de bɛna tan ni tile damadɔ ninnu na sini sibiri septembre kalo tile 16 san 2023 in na Bamako stade du 26 mars la AS Real de Bamako bɛ Mauritanie FC Nouadhibou bisimila tagali la Cheikh Omar Conté n'a bɛ wele Bruno farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamako a ka fɔ la Real gɛrɛsɛgɛ ka bon a ko la. Real mun n'a kun bɛ ku kafu la saison tɛmɛnen 2023 kɔnɔ n'a ma se ka bɔ poule la. Real mun depuis 1986 n'a kun ma kɛ champion ye san 37 kɔfɛ n'a kɛra champion ye. O Real an b'a fɔ ɲinɛ Real mun bɛ yen o n'o Real tɛ kelen ye. Ka d'a kan mun na n'i ye Real lajɛ u ye joueur mun hakɛ mun lana a bɛ 17 bɔ. An bɛ se k'a fɔ Real équipe kura de bɛ yen. Hali ni dege karamɔgɔ tora yen n'u janne an y'a fɔ ale de donna n'u ye 2014 siɲɛ fɔlɔ coupe CAF la 2023 o kɛra filanan ye k'u kɛ champion ye n'o n'u janne kelen de bɛ yen. An b'a fɔ tubabukan na mayonnaise m'a ta fɔlɔ Mali championnat ma daminɛ fɔlɔ mais u sera ka équipe min bɔ ka se yan bi
no o ye Coton Sport de Garoua ye o tɛ manamana équipe ye farafina ballontan gun kan an b'a fɔ hakilina kura b'u la ni kura de bɛ équipe la sisan denmisɛnnin kunda ani talent kunda parce que u ye équipe bɛɛ ɲuman de tɔmɔ ka na n'a ye olu fɛ yen an bɛ se k'a fɔ bi Real kɔni garisɛgɛ ka bon kosɛbɛ ka da nin bɛɛ lajɛlen de kan ka se ka don phase pour Ligue des Champions na ɲinɛ. Cheikh Omar Konte Bruno ye hakilina jigin kɛ. Ligue des Champions ancienne formule 65 ni 66 SAD ni Real de taara au final la contre Oryx de Douala et SAD d'Abidjan. Mais depuis formule kura kɛra 97 SAD malien taara Ligue des Champions donda la siɲɛ 9 Joliba taara siɲɛ 6 Real taara siɲɛ 1 2014 contre Esperance de Tunis nin bɛna kɛ Real siɲɛ 2nan de ye an b'a fɔ ɲinɛ kɔni u garisɛgɛ ka bon ka da mun kan u ni FC Nouadhibou de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana ye Mauritanie champion ye an ma jɔn a la hali n'a kɛra champion siɲɛ 6 ka tugu ɲɔgɔn kɔ a ka entraîneur yɛrɛ espagnol de a ye tɔn 3 entraîné Espagne championnat la ka tɛmɛ Marocain 2 bɛ joué Sénégalais 2 Malien 2 dont le meilleur buteur du championnat passé Ibrahim Gadiaba. An bɛ se k'a fɔ u renforcelen don u delila ka kɛ coupe CAF u donna phase pour la 2019 olu yɛrɛ de kɛra Mauritanie tɔn fɔlɔ ye wa dɔ wɛrɛ ma se ka kɛ o fana kɔfɛ mais n'i y'u fila ta k'u lajɛ tour tɛmɛnen na an bɛ se k'a fɔ Real bɛ u sanfɛ 55-45 Real garisɛgɛ ka bon. AS Real de Bamako b'a fɛ ka ko dɔ kɛ ɲina saison na Cheikh Omar Konte Bruno. Denmisɛnnin kura mun nana ambition b'u la u fɔlɔ ka don Ligue des Champions na Mali équipe ma mun kɛ depuis a daminɛna 1997 o ka surun mun ma n'i donna phase pour la dɔrɔn $700,000 à peu près 420 millions de francs CFA i b'o de bila i ka balan kɔnɔ n'i y'a Real yɛrɛ sera ka nin joueur 17 ta parce que u ye $400,000 mun sɔrɔ u donna phase pour la coupe CAF la u bɛ bɛn 240 millions ma o de y'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka recrutement n'u ka organisation na an bɛ se k'a fɔ Real kɔni garisɛgɛ ka bon kosɛbɛ samedi don ballontan na. AS Real de Bamako ni Mauritanie FC Nouadhibou ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 16 dana gosira VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔnako min bɛ u la jan wa mɛ waati min na i ko sisan. Bewa mɔgɔw ani sɔgɔma ne ye Nasira Bagayɔkɔ ye ne sigilen bɛ Lafiyabugu Bugudani na ne jigila tigɛlen nisɔngoyalen bɛ aw wele k'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi kɛ aw ye kuru bɔlen ne denmuso kunkolo la kuru in bɛ ɲini k'a ɲɛ tiɲɛ ɲɛ bɛ ka dimi ne yɛrɛ ɲɛ tiɲɛlen ne denmuso fana ɲɛ tiɲɛtɔ filɛ nin ne ye n jigi kɛ Ala ye k'an jigi kɛ aw ye a ye ne dɛmɛ ne den ka furakɛ ne den ɲɛ bɛ ɲini ka tiɲɛ n'aw yɛrɛ ye n den nin ɲɛ ye kuru nin ye masibaba le y'a kunkolo la a ɲɛ bɛ ɲini ka tiɲɛ a bɛ si ɲɛ ni wagati la ka tile k'a wagati ne bɛ aw fo ne b'aw lamɛn bi a ka jan nka ne t'a dɔn n b'aw la sɔrɔ cogo min na n y'aw sɔrɔ bi a diyara n ye ne ye n jigi kɛ Ala ye ka n jigi kɛ aw ye n'a ye n dɛmɛ a bɛ diya n ye dɛ. Assalamu alaikum VOA Bambara Musa Jawara Bamako Jikɔrɔni para ya kunnafoniya ye min ye ataki min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ sisan jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ a la ka kɔrɔnfɔmɔgɔw lakana n'o ye Gawo ni Tɔnbɔkutu ye parce que mankan in fanba bɛ o maraw de kɔnɔ ani Mopti yan fan dɔɔni tile joli a bɛ ka fɔ ko blocus bɛ Tɔnbɔkutu an ka mɔgɔw jamana ɲɛmɔgɔw ko ko blocus tɛ ni blocus tɛ min de don k'o fɔ maliyɛnw k'o faamu Farabugu bɛ degun kɔnɔ solution ma sɔrɔ o la n'a fɔra Tɔnbɔkutu belebeleba in fana ka bila degun kɔnɔ o solution t'o la o kɔni o ye malayala ko ye o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. Aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 01 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye muso la ka walima bogotigini ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔnako sɔrɔ an ka nin tabalen kunnafoni kɛnɛ in kan. Nin bɛ dansigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna Dadi Balawe fɛ ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seinabu Ciro yɛrɛ fɛ
tɛnɛndo ni waati kelen in na ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲano cɛ an b'a fɔ ko dɔgɔkun sɛgɛnna fiɲɛ bɔ ala k'o kɛ ko ɲuman di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala ka tile hɛrɛ di